Bi arabadon ye marisikalo tile 18 san 2026 Bamakɔ ni sebe jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna farikolo ɲɛnajɛ nasira la Mali ale ye a ka sɛbɛn sɔrɔ ayiwa n'o ye an ka ayiwa dolantana musomanw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololandolantana de ko don awa ko u y'u ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa ayiwa walanba kɛnɛ kan n'o ye diɲɛ walanba ye Coupe du monde féminine de basket n'u ko a ma ko FIBA a yirala k'a fɔ min bɛ san 2026 o bolodalen bɛ ka bila o la sɛptanburu kalo natɔ in na min ye Berlin Allemagne ale fa b'a la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye Mali la ayiwa min ye cɛkɛda min n'o ye kiriso cɛkɛda ye n'u ko a ma ko pôle national de cybercriminalité taratadon marisi kalo tile 17 san 2026 wajulukɛla min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Umaru Kulubali ni bɛɛ b'a dɔn farikulu la ale tun welela ni kiriso in fɛ ka sababuya kɛ a ka kumakan cɛjugu dɔw ye bɔlɔlɔsiraw kan ka ɲɛsin kerecɛn diinɛ ma nka a yirala k'a fɔ ko ale seginna a ka denbayaw la weleli in kɔfɛ. Mali premier ministre n'o ye général division Abdoulaye Mayiga ye tarata don min ye marisi kalo tile 17 san 2026 a ye min ye baarayɔrɔba dɔ ɲɛmɔgɔ bisimila n'o ye sanubɔ cɛkɛda dɔ ye an ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye ko Bigold Corporate Mike Sinamond awa o ɲɛmaaba min ye Mali premier ministre ye a y'o de bisimila ni ɲɔgɔnye in kɔni kɛra maabaw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye minisiri min bɛ an ka sanukow bɛɛ lajɛlen kunna dugu jukɔrɔ nafolo Amadu Keyita ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Min bɛ tali kɛ waati jateminɛ cɛkɛda min bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ye météo ye ayiwa ɲɛmɔgɔw k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen de ma bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la sabu waati kofɔlen dɔ fɔlen don min ye marisi kalo tile 17 ka taga bila a tile 22 la san 2026 ko Mali jamana bɛna waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ latɛmɛ waati min n'a bɛna kɛ waati ye min bɛna gɛlɛya kosɛbɛ sabu tile fanga de bɛna bonya kosɛbɛ wa dɔ bɛna fara min ye tile fanga kan ani gɔngɔn kulo caman de bɛna kɛ yɔrɔ caman na. Ni wagati in na an b'an senna bila kɔkan kibaruyaw la. Kunnafoni caman y'a sɛbɛntiya k'a fɔ kunungo fɛn min ye farafinna dolantanba min tun bɛ senna Marɔku jamana kan n'o ye CAN Maroc 2025 ye ni Sɛnɛgali de tun ye a sebaya sɔrɔ ka kupu ta a yirala k'a fɔ tuguni ko kupu in minɛna Sɛnɛgali jamana la ka di Marɔku dolantannaw ma a na kɛ ni olu de ye se in sɔrɔ kɛnɛ kan i n'a fɔ kibaruyaw b'a yira cogoya min na k'a fɔ. Burkina Faso jamana kan jɛkulu min sigilen bɛ u ka kalo ɲinini kama ale kan ka sigi awa min ye alamisa marisi kalo tile 19 san 2026 walasa ka se ka kalo ɲini min bɛ ayiwa sunkalo ale banni kofɔ san 2026 in na ni bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.